TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an seginna ka na bi jumadon in na ni jumadonba in na ka na ni kunnafoniw ye k'olu di aw bɛɛ lajɛlen ma sabula bi ye juma fɔlɔ fana ye juma fɔlɔ mun bɛ tali kɛ sufuw ka kɛnɛba la n'u b'a sigi Jikɔrɔni para la fo ka taa se Baginda ma an b'a yira aw la k'a fɔ an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka bakurubaw di aw ma an ka jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Venezuela olu ka lasigiden a taara sigida fɔlɔ la ka taa bɔ sigida fɔlɔ maire ye an b'o jaw yira u la o fana bɔlen kɔfɛ an b'a yira u la k'a fɔ Faransi jamana kɔnɔ u ka cɛbɔ mun bɛ yen ni muso don ni an kuma Marine Le Pen ko nafolo ko gɛlɛya b'a la walasa a ka jamana ɲɛma kalafili labɛn a ka se k'o boloda an b'o kunnafoniw di aw ma ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye dolancila dɔ sugandira farafinna mara la mun ɲɔgɔnna tɛ yen an b'o kunnafoni di aw ma nin bakurubaw de b'an bolo kɔrɔ an bɛ ninnu di aw ma fo ka taa se kunnafoni wɛrɛ ma a y'aw bisimila. Venezuela olu ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ an ka faba kɔnɔ Bamako a taara an ka sigida fɔlɔ kɔnɔ n'o ye commune 1 ka taa bɔ u ka maire ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka cɛdenw tun bɛ a kɛnɛ kan Ajaratu Watara fa balo an ka lajɛ. Bi alamisa janvier kalo tile 5 san 2017 fɛn min ye Venezuela lasigiden min bɛ an fɛ Mali la a wulila ka na bɔ ɲɔgɔn ye taama kɛ ni an ka sigida fɔlɔ maire ye n'an ko a ma Mamadu Keita. Lajɛ in yɛrɛ tun ye jɛkɔrɔ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o sinsinko ɲuman ani fɛn min ye sigida yɛrɛ ka ɲɛtaga kɛrɛnkɛrɛn ma commune 1 n'an ko ma ko sigida fɔlɔ. I ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye Monsieur le maire ye a nisɔndiyara kosɛbɛ ni lajɛ in ye a ye folikan caman kɛ ni ka nisɔndiya kuma caman fɔ an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Diyara n ye kosɛbɛ n'a fɔ a diyara n kosɛbɛ min b'a a problème min b'an da la bi an y'an ka problème fɔ a ye an ka commune kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn min b'an fɛ yan pour ne pas dire Mali yɛrɛ bɛɛ kɔngɔ de b'an na minɔgɔ de b'an na bana de b'an na sirako b'an na l'école b'an na denmisɛnninw ka baara ko b'an na ni baara tɛ yen foyi tɛ se ka kɛ donc opportunité b'an bolo nin temps ninnu ye jamana min ye o fana ye kɛlɛ de kɛ u ma kɛ jamanaba ye comme ça de wulila de ka kɛlɛ de kɛ pour ka se k'u ka liberté sɔrɔ bisimila kosɛbɛ u ye promesse caman k'an ye an y'an ka problème f'u ye u fana fɔ u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na donc an bɛ dugawu kɛ coopération bɛna don an n'u cɛ gagnant gagnant bɛɛ ka se k'i dahirimɛ sɔrɔ a la bɛɛ k'i ta sɔrɔ. Pygmew olu ye bantu maa 15 de bɔnɛ u ni la wagati min na bingani wale tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ u nana se ɲɔgɔn ma a ganna kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Congo RDC u ka ɲɛmaaw kɛlen don ka wuli k'u jɔ an ka kunnafoniw lajɛ. Kuma minnu nana fɔ Monseigneur Vincent Paul Ouaga fɛ n'ale ye chrétienw ka diinɛ ɲɛmaaba ye Mano no mara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a y'a yira k'a fɔ mankan de tɛmɛna u ka siya mun bɛ ni an kɔma ko Bantu ani Pygmew ni ɲɔgɔn cɛ u ka dugu mun bɛ ni an kɔma ko Pia Wanga a yira k'a fɔ mankan in sɔrɔla kunu ka bɛn janvier kalo tile 5 ma san 2017 maa 15 olu de bɔnɛra u ni la Bantu la maa 37 olu joginna so 65 olu jenina kuma min nana fɔ gouvernement maaw fɛ olu y'a yira k'a fɔ maa 15 tɛmɛnen kɔfɛ maa 2 wɛrɛ fana olu bɔnɛra u ni la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ u ka jamana ye maraw la maa caman olu de bɛ kari ɲɔgɔn na n'o ye ni siya 2 ye Bantu ani Pygmew sabula Bantu bolo Pygmew olu ka jɔn de Pygmew dun olu bɛ ka k'u yɛrɛ lafasa k'a yira k'a fɔ olu fana ye fasoden dɔ de ye n'i y'a jateminɛ kɔsani na yɛrɛ u delila ka kari ɲɔgɔn na maa 20 ɲɔgɔn na olu de bɔnɛra u ni la tile 3 wagati min na u nana kari ɲɔgɔn na. Front National la Faransi jamana kɔnɔ ni an k'a ma ko FNL u ka ɲɛmaa n'o ye Marine Le Pen fo ka taa se u ka tɔn ma gɛlɛya dɔ b'u kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi kiiribulon sira fɛ fo ka taa se nafoloko ma ka sababu kɛ wari t'u kun wari mun n'o bɛ se k'u bila u ka se ka jamana ɲɛma kalafili o k'u labɛn ka ɲɛ ka se fo a dan na an ka kunnafoniw lajɛ. N'i ye jateminɛkɛlaw ka kuma ta k'a lajɛ a yira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma kalafili la mun kan ka boloda ɲinan san 2017 tako 2 bɛ sɔn ka kɛ a la Marine Le Pen an bɛ don min na fɔ sisan gɛlɛyaw caman b'a la kɛrɛnkɛrɛnna wariko gɛlɛya kuma min nana fɔ u ka kunnafoni sɛbɛn dɔ bɛ an k'a ma ko AFP ka bɛn janvier kalo tile 5 ma n'o ye kunun ye a yira k'a fɔ u ka kiiritigɛla Paris n'o y'u ka faba ye ale nana sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ mun bɛ tali kɛ u sominen don k'a yira k'a fɔ wari dɔ dira u ka bulonba maaw fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan o wari in o ye wari ŋanamu ye u ti kalo la ka bɛn san 2017 ma
office européen de lutte antifraude n'o ye OLAF maaw ye olu nana ɲini u ka bulonba maaw fɛ k'a yira k'a fɔ nafolo dɔ bɛ o kan ka sara Marie Le Pen ye n'o bɛ t'i jɔ euro wari 379 ani 946 la. Marie Le Pen an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ale ka sara a yirara k'a fɔ a bɛ tali kɛ sira fila fɛ a yira k'a fɔ u bɛ tali kɛ maaw la maa minnu bɛ yen an bɛ don min na i n'a fɔ bi minnu ye a kɔkɔrɔma don u ka baara la maa mugan ɲɔgɔn na a yira k'a fɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen ka wari fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ wari $7,500 ɲɔgɔn la kuma minnu na fɔ ka kunnafoni sɛbɛn dɔ bɛ an ko ma ko Le Monde ka bɛn mariti kalo ma 2015 ni cɛ bɔ ni muso don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a bɛ parti mun na caman yɛrɛ kelen don k'a fɔ ko siya woloma parti don wa kuma mun nana fɔ u ka kunnafoni sɛbɛn fɛ n'u o nana yira arabadon ka bɛn janvier kalo tile 4 ma a yira k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ Marie Le Pen da la u ka kunnafoni sɛbɛn wɛrɛ fana bɛ yen olu kumara a kan kosɛbɛ baarakɛyɔrɔ min bɛ yen ni an k'a ma agence d'assurance des dépôts bancaires russe n'o ye ASV olu kelen don ka a nɔ minɛ kiribulon sira fɛ ka sababu kɛ juru dɔ tun kan ka sara u kan ka t'i jɔ euro wari 9,000,000 na a yira k'a fɔ FNN olu kan ko o sara ko mun bolodaraw fɛ kabiri septembre kalo 2014 an bɛ don min na i n'a fɔ sisan juru taara warimaraso mun fɛ warimaraso in binna 2016 nka a ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen talen don ka di ASV maaw de ma olu k'u janto a baaraw la. Izmir ale bɛ Turki de fɛ mugujugu dɔ nana ci a mugujugu a kɛra u ka kiribulon da de fɛ a kɛra sababu ye maa damadɔni k'olu bɔnɛ u ni la dɔw fana joginna an ka kunnafoniw lajɛ. Mugujugu dɔ cira an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka kiribulon dɔ da la u ka dugu min bɛ yen ni an k'a ma ko Izmir ni ale bɛ Turki tilebiyan fan fɛ a yira k'a fɔ o ko tɛmɛnen kɔfɛ mugu nana ci ɲɔgɔn na u ka lakana tigilamaaw ni banbanciw ni ɲɔgɔn cɛ kuma min nana fɔ u ka kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o tɔgɔ ko Anadoli a yira k'a fɔ mugujugu in cilen kɔfɛ maa 2 ɲɔgɔn na olu de bɔnɛra u ni la kelen o ye tirikaw olu ka lakana tigilamaa ye n'o ye polisi ye kelen o ye kiri tigilamaa ye n'o ye ise u ka kiribulon in kɔnɔ a yira k'a fɔ maa 6 ɲɔgɔn na tuguni olu joginna kuma min nana fɔ u ka kunnafonidilaw caman fɛ Turki jamana kɔnɔ maa 2 n'olu ye banbanciw ye u y'olu fa sabanan o kɔni bolila an bɛ don min na i n'a fɔ sisan Izmir olu ka préfet ale y'a yira k'a fɔ k'u ka ɲɛmaaw sɔminen don parti tɔn dɔ la an k'a ma ko parti travailleur du Kurdistan n'o ye PKK ye k'a sababu kɛ k'olu de ye ni bingani wale in kɛ. Confédération africaine de football an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ye sigi dɔ kɛ kunun walasa dolancila mun ɲɔgɔnna tɛ farafinna k'o sugandi an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ye maa mun sugandi Algérie jamanaden don n'o ye Marez ye u ye ale de sugandi k'a kɛ dolancila ye dolancila mun ɲɔgɔnna tɛ farafinna an bɛ don min na i n'a fɔ sisan an ka kunnafoniw lajɛ. Algérie dolancila mun bɛ yen ni ale tɔgɔ ko Riyad Mahrez an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ale de sugandira ka kɛ dolancila ye farafinna jamana kɔnɔ mun ɲɔgɔnna tɛ yen an ka tɔn fɛ n'o ye Fédération africaine de football ye CAF a kɛra kunu alamisa don ka bɛn janvier kalo tile 5 ma n'i y'a jateminɛ nin kalo 12 laban in kɔnɔna la nin ɲɛfɛma in n'a bɛ dolanci Leicester City la a ye jɔnjɔn caman sɔrɔ n'i y'a jateminɛ a ka tɔn n'o ye Leicester City u kɛra Angleterre olu ka tɔn ye tɔn mun n'o o ɲɔgɔnna ma bɔ o fana bɔlen kɔfɛ n'i y'a jateminɛ u taara Ligue des Champions n'o ye Europe olu ka jɔnjɔn ye o 8e de finale kɛnɛ kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a jateminɛ a ye jɔnjɔn dɔ fana sɔrɔ a yira k'a fɔ Premier League n'o ye anglais olu ka championnat ye a kɛra dolancila ye mun ɲɔgɔnna tɛ yen fana an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a ye jɔnjɔn wɛrɛ fana sɔrɔ mun t'o bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u y'a ta k'a kɛ dolancila ye farafinna jamana kɔnɔ mun ɲɔgɔnna tɛ yen a ye maa 2 ɲɔgɔnna dan minnu bɛ yen an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan n'olu senna ka di kosɛbɛ dolanci sira fɛ Gabon jamanaden b'o la Pierre-Emerick Aubameyang a b'a ale de ka bolo kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka taa fara Sénégal jamanaden kan n'o ye Sadio Mané ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Sadio Mané ale de nana i jɔ jɔyɔrɔ 3nan na dolancila kunda. Ni kunnafoni de tun b'an bolokɔrɔ k'olu yira u la nka sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an b'a yira u la k'a fɔ jamukan kura dɔ o sigira aw ka jabaranin sanfɛ n'o ye TV Anwari a jamukan in a bɛ sigi tarata don ka bɛn nɛgɛ kaɲa 12 ma o bɛ segin a kan juma don nɛgɛ kaɲa 22 n'o dala gosira o bɛ taa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka sigida ɲɛmaaw de fɛ yen n'o ye maires ye k'olu ɲininka u ka lahalaw la ani k'u ka lahalaw ɲini k'o dɔn an bɛ don min na i n'a fɔ sisan jamukan in a ka di maaw ye kosɛbɛ wa ni ala ma basi wɛrɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ u sera maa fɔlɔ ma o ye Moribabugu commune maire ye
n'o ye jara ye a kɛra kɛnɛ wasalen ye a kɛra kɛnɛ sewalen fana ye wa nin kunnafoniw de tun bɛ an bolo kɔrɔ k'olu di aw ma an ka foli ni tanu bɛ aw ye an b'a yira aw la k'a fɔ ala ka don wɛrɛ yira an na